Ameriki jamanatigi ka dankan Kamala Harris sera bi alamisa Allemagne jamana kan. Muni si lajɛrɛ b'a ta ko 59 min bɛ sigi lakana ko kun kan. Ɲinanta kumakan fanbaw bɛ tali kɛ Rusi jamana ka kɛlɛ kan Ukraine jamana kan. Ameriki nanzara jɛmanw ka tɔn White Supremacy tɔnden Peyton Gedron n'a si ye san 19 ye. Ye farafin mɔgɔ 10 ɲɔgɔn faga Buffalo dugu kɔnɔ New York ni makofɔlen ka kiiritigɛw jalatigɛra kunu araba ka bila si dan kaso la. Texas, El Paso policiers ko mɔgɔ kelen ɲɔgɔn fagara mɔgɔ 3 u jogina arabadon sugu dɔ da la cɛ marifatigi dɔ ka mugu cili senfɛ. Michigan sanfɛ kalanso écoleden caman de bɔra kunu araba k'u ka nisɔgoya yira cɛ marifatigi dɔ kelen kɔfɛ k'u ka kalanden mɔgɔ 3 faga u ka kalanso kɔnɔ. A makofɔlen y'a yɛrɛ faga policiers ka fɔ la. Ohio mara la mɔgɔ 100 kɔ ɲɔgɔn bɔra u ka sigida la min bɛ wele ko Palestine k'u ka nisɔgoya yira kɛnɛya ko kun kan barikon dɔw fodonnen kɔfɛ ni mugu jugu ye waleya in kɛra nɛgɛsira kasara dɔ senfɛ.